Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ale ni mabakɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don Tamtam TV jabaranin kan nin wagati in na ka kɛ ni bi araba ni o bɛ bɛ octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 kibaruyaw la mun bɛ an bolo ni an bɛna o walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kalo saba sɛgɛnna fiɲɛbɔ kɔfɛ Mali fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na an ka lakɔlidenw ye u ka sagu da u kɔ la ni ka u sen fa ka kalansow majɛ bi sɔgɔmada in na o ko tɛmɛna bunako min kan an bɛna o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko an ka minisiri ɲɛmaa ni o ye Général Abdoulaye Maïga ye dɔgɔkun tɛmɛnen na ni ale kun kɛmɛ ka tagama kɛ ka taa New York kaw olu fɛ yen nɔ Nations Unies ale darajɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko a seginna ka na an ka faba kɔnɔ kunun ko o ko tɛmɛna bunako min na an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko nin kɛra tasibila ye mun taara ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fɛ yan nɔ k'a fɔ an ka jeliba dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ marakaw olu fɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen kun k'a ma ko Gana Fadiga an bɛ wagati min na i ko bi ni ale soma yɛlɛmara k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Faransikɛw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Paris ko u kɔni tasibila yɔrɔ jɔ a ye min na ni o tɔgɔ da a la ni o ko o ma ko Plasa Fadiga Ganda donc an bɛna an da don fɛnɛ na k'o walawala k'o da aw tulo kan ni an bɔra yen nɔ an b'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye yiriwa o bunasiraw fɛ ko Maroko société dɔw bɛ yen nɔ ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ na ka na u ka usine ni ko o sigi anw fɛ yan Mali kɔnɔ mun bɛ an ka kɔɔriw bayɛlɛma ni k'a kɛ donfini cɛɲɛw ye an bɛna ninnu de walawala k'u da aw tulo kan. Bi kɛra donba ye du caman bolo fo ka taa se lakɔliden caman ma bari sabula kalo saba sɛgɛnna fiɲɛbɔ o kɔfɛ k'a fɔ ko nin ye a da donni bi sɔgɔmada in na kalanko olu siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo 9 ɲana bɔɲɔnko o bɛna o de kɛ kalan na ni fɛn min kɔni ye an ko o ma ko rentrée scolaire san 2025 ani san 2026 o kalanta baaraw nun donna sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kalanko ko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye dɔnnifa Amadou Sisavani ye ale kɔni taara Dar Salam akɔliso min bɛ yen nɔ ni ka taga fɛn min kɔni ye baaraw nun don ni baaradatigɛw ni ka taa o ɲɛnamaya olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko baaraw daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni an ka drapeau ni o ye jɔnjɔn ye o sanayɛlɛni na ni ka o yɛlɛ sanfɛ ka sɔrɔ ka an ka jamana fasadumaba ni ka o tugu o la o hukumu kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u ye baara fɔlɔw nun don ni ka san kɔni leçon fɔlɔw ni ka o di lakɔlidenw ma ni o bɛ tali kɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko ɲinan san kɔni talen don ka o bila segu ale ni don ko o bunakun kan ni o ye culture o kama ko leçon fɔlɔ min dira sifinakaw ma bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlidenw ma kalanso kɔnɔna na ko o taara ka o tɔgɔ da ko le patrimoine culturel la o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko o ye baara ye mun ni a bɛ bɛn ale ni kelenya ni ka o sinsin jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a kɛra jamana fan caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la katikaw olu fɛ yen nɔ ko préfet min bɛ Kati ko ale de ye kati baaraw ni ka olu nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa a y'a yira k'a fɔ ko laseli bɛ kɛ lakɔlidenw ye ka u hakilina jigi k'a yira k'a fɔ ko lakɔlidenw ko u ɲɛsin kalan o kɛcogo ɲuman ma ale ni lakɔli karamɔgɔw k'a fɔ ko ɲinan fana ka kɛ san ye mun ni kalan fanga bɛna bonya kosɛbɛ ko o de bɛna kɛ baaraw ye ni lakɔliden fara lakɔli karamɔgɔw ka lakɔli ɲɛmɔgɔw kan u kan ka u jija baara minnu olu nun donni fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko Bamakɔ yan faba kɔnɔna na ko an ka jabaranisow ye i senfa biribiri ka se fɛn min kɔni ye kalanso la kalanso min ni a ye fɛn min kɔni ye a tɔgɔ ko Madani Tarawele pour que an ka se ka taga mɔgɔw ka hakilinaw ni ka o ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a daminɛ fɛn min kɔni ye kalanso o ɲɛmɔgɔya dilen don Mani ma ni an ko o ma ko directeur ale ye a da don u ka kalan tali ɲɛbila baaraw olu la ni ka o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na ni o hukumu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko u ye baara caman kɛ bari sabula ko lakɔlita k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni kuma diyara an da ko u b'a fɔ k'a fɔ ko fɛti de don ko nisɔndiya de don bari sabula maaw bɛ na ni ka na minnu pasera ale ni minnu ma pase ko bɛɛ lajɛlen de bɛ na denmisɛnninw yɛrɛ u n'u somɔgɔw ka na u ka kilasi kuraw ni ka olu lajɛ nka ko sani o cɛ ni fɛn min kɔni olu ni u ka cɛdenw ye ko u kɔni ye baara caman ni ka o kɛ ka se ka lakɔlita ye ni ka a bisimila ka ɲa cogoya min na o hukumu kelen kɔnɔna na yanni ekɔli tali cɛ an b'a fɔ ko anw ka jabaraniso k'ale bi ko an ye an sen fa ka don an ka sugu kɔnɔnaw na bari sabula ko ni lakɔlita ale baaraw bɛna kɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kalantaminɛw ye ko olu bɛ san kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la ka taa sugu togoyaw lajɛ sugu kɔnɔna ale bɛ cogo min na sugu alhamdulillah dɔɔni mais jama tɛ ka bɔ fɔlɔ dɛ bon sugu kɔni alhamdulillah a ka wusa parce que an ni clients bɛ ka fɔ ka bɛn kɛ tɔn na u bɛ ka sanni kɛ fɛnɛ bon ɲinan ekɔlita ni salon ekɔlita kelen tɛ parce que salon ekɔlita an y'an to ekɔlita traité goroni la bon o nana ko congé ta reporté mais ɲinan ta kɔni a bɛɛ kɛra normal la u y'a fɔ ko a bɛ taa bi wa a taara bi clients ye sanni kɛ fɛnɛ o
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Nations Unies daraja ta ko bisigina ale kɛnɛ kan fɛn min kɔni an ka ministre ɲɛma ye o ye général Abdoulaye Maiga ye ale taara laseli kɛ Mali tɔgɔya la ale ni AES jamana saba ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la mun ni a ma ɲina tɔgɔya si la an ka laɲiniw kɔ ni a ye o fɔ ka sinsin bere ni ka o kɛ o kan ni o kɛra maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ka kun nawolo ko ye k'a fɔ ko o baaraw tɛmɛnen kɔfɛ ko an ka ministre ɲɛma ko ale seginna ka na an ka faaba la kunun ko ni o yɛrɛ fɛnɛ taara ka o bɛn fɛn min kɔni ye Niger jamana ɲɛmaa ye ni o ye général de Abdrahamane Tiani ye ale kɔni kun nana anw ka faaba kɔnɔ kunun ko ni a nana fɛn min kɔni ye baara kumaw la an ka jamana ɲɛmaa fɛ teriya sira ale ni badenya sira ale ni baarako sira fanfɛla fɛ jamana fila ninnu bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min na walasa fɛn min a ka se ka tɔnɔmabɔ fila ni ka o fanga bonya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka ministre ɲɛma ale jiginnen kɔfɛ an ka pankurusoba la ko a ye heure fila ni ka o jɔ walasa a ka se ka foli ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya tasibila ta ni ka o di a baarakɛɲɔgɔn ni fɛn min kɔni Niger jamana ɲɛma fo ka taa se ani a ka délégation bɛɛ lajɛlen minnu kun ye u senfa ka na an ka faaba kɔnɔna na ka foli kɛrɛnkɛrɛn di u ma walasa u ka se ka segin cogo min na ka taa u ka ciw fɛ k'a fɔ ko o baara min ni o kɛra ko o b'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn ale ni kelenya min bɛ yen nɔ ko o tɛ dala kuma ye ko a bɛ ka lawaleya o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ka o walawala ne ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni septembre kalo tile 20 ale ni 5 o tɛmɛnen k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi Paris dugu kɔnɔna na u ka mairie min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko 18e arrondissement de Paris olu kɔni ye laseli kɛ ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka o bila anw ka maaba dɔ tɔgɔya la ni an ko a ma ko Gana Fadiga Gana Fadiga ale tun ye maa ye mun ni maraka don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu ka kuma lasela ale ni u ka laadaw lakɔlɔsili kɛbaga kun don ni a dɔnna kosɛbɛ diɲɛ seleke naani fɛ segu ale ni dɔnko nasiraw fɛ ale ni ka se ka fɛn min kɔni ye ko minnu kɛra an ka laadalakow la ni ka olu ta ka o lase ni an ko o ma ko des comptes o hukumu kɔnɔna na ni ale kun ye maliyɛn den ni ala ye a ka kalifa minɛ a la san 2009 ale ni 9 o wagatiw la k'a yira k'a fɔ ko Faransi ko ni baara min taara ka o kɛ k'a kɛra nisɔndiya koba ye maliyɛnw bolo ko maliyɛn den caman bɔra ni gasi nɔ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali den minnu sigilen don jamanaw kɔ kan ko a kɛra olu ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni nin baara belebeleba in ye ni o ye tasibila ye o taara ka a kɛ nin cɛ kofɔli ye ka sababuya kɛ a ka cɛsiri ni a ka baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la surtout an ka marakaw olu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ ko a jɔyɔrɔ o bonyana kosɛbɛ laadako o lakɔlɔsili o bunakun kan o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye Mali ale ni Maroko o ni ɲɔgɔn cɛ o wololafɛn na mun ni o bɛna kɛ usine kura o jɔli ye anw fɛ faaba kɔnɔna na yan nɔ ni o usine bɛna tali kɛ fɛn min kɔni an ka kɔɔriw bayɛlɛmali la ni ka o kɛ donfini ɲumanw ye o sɔrɔla an ka ministre min ka baara bɛnnen don sanni ale ni feere o ko ɲɛnabɔli bunakun kan ale lasigi kɛ ka kuma ni fɛn min kɔni ye maaw ye minnu n'u bɔra Maroko ka na ni olu ka baara o bɛnnen don investissement olu ma o kuma kɔnɔna sigikafɔ kɔnɔna na k'a fɔ ko kuma min bɔra o kɔnɔ o de ye baara ye mun bɛ tali kɛ Modal Tex 2025 ni o bɛ tali kɛ usine kofɔlen ye o baaraw olu ko bunakun kan o y'a yira k'a fɔ ko ni o usine baaraw bilala sen kan ko a ka baara bɛna kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye ka an ka kɔɔri ni ka o bayɛlɛma ka o kɛ donfini ɲumanw ye wa k'a yira k'a fɔ ko usine in kɔnɔna na ko tile kɔnɔna na ko u bɛna se ka fɛn min kɔni ye fini 1000 ka o de dilan tile o tile o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko nin ye baara ye mun taara ka bila sen kan ni o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye ko u b'a fɛ ka an ka dugu jukɔrɔ fɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɛnɛfɛnw finɛ minnu ni olu bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ni ka olu ta ka u don ba la walasa u ka se ka bayɛlɛma anw yɛrɛ fɛ yan nɔ jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya ni ka o sɔrɔ o ko bunakun kan o sɔrɔla o kibaruya kɔnɔ k'o fɛnɛ walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka an ka bi kunnafoniyaw kun cɛ o bɛ tali kɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye jamana kɔnɔdenw ka se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na sanni ko o nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don consommation ma ni an ko olu ma ko sannikɛlaw ale ni dumunikɛlaw ni o ye consommateurs ye olu ye wulikajɔ kɛ ni ka kasida kɛ ni o ye weleweleda kan ye k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko taji ko o sɔngɔ ko o ka gɛlɛn ko o yɛlɛnnen don kosɛbɛ o wolola min na an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ fanga ni ka o bonya walasa ka se
ka kɛlɛ kɛ taji sɔngɔ ale ka se ka jigin cogoya min na jamana kɔnɔ o kama u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji sɔngɔ ye taji feere yɔrɔw la ko o taara ni ka o bila 145 ale ni 155 ni essence don ni gasoil don o ye 145 ye k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye weleda kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni i ye taji feere sɔngɔ la min ka ca ni sɔngɔ ninnu ye ko fɛn min kɔni ɲangini wale ye ko o nata ni ka o bere da i kunna wa ko ni jamana kɔnɔden min yɛrɛ fɛnɛ ye maa ye ka taji feere sɔngɔ la mun ka ca ni ninnu ye ka sɔrɔ mun tɛ jamana ka sɔngɔ dalen ye ko i ka o ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i k'i sen fa ka se a kan ka fɔ yɔrɔ min na jamanadenw tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛn min kɔni ɲangini wale o nata ka o k'u sɛgɛrɛ an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la Tam Tam TV jabaranin kan k'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to Tam Tam TV la ko aw tɛna fɔ ko aw jigi kɔ kunnafoni di ko nasɔrɔ fɛ minnu bɛna taa ne ka o di aw ma to dun kan ale jɛli na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasala